MINUSMA ye tesalit kan labila Aguelok ta bɛ ka labɛn. Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko u fɛla de halisa MINUSMA ka se ka jamana bila sani san in ka laban. Kɔrɔnfɛla la banbagaci wale tigilamɔgɔw ye mugu ci Mali ka pankurun dɔ la. Cristiano Ronaldo ni ale ye tolantana ye a yirala k'a fɔ ko gɛn ye 100 ko o kan ka bɔ a la. Balimaw aw bisimila a ka don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye k'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye. Fɛn min ye MINUSMA ye ni o bɛ Mali jamana kɔnɔna la a bɛ san caman bɔ ko k'u ka koso n'u ka kasaw kuru walasa ka se ka Mali jamana bila. I b'a k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la MINUSMA kun bɛ dagayɔrɔ bɛ kan fɛn fɛn kɔnɔna la MINUSMA bɛ ka a kan kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen labila wa a kan ninnu ka kɛɲɛ ni bɛnkan ye kan ninnu kan ka occuper Mali sɔrɔsiw fɛ. I b'a k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la kunun MINUSMA mɔgɔw ye lase kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lundi octobre kalo tile 16 ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tesalit kan ye tesalit ni ale ni Kidali cɛ bɛ taa kilomètre 200 bɔɲɔgɔnko la ko o kan ko u y'o labila. I b'a k'a fɔ ko fɛn min ye Aguelok ta ye Aguelok ni Kidali ni o bɛ taa kilomètre 300 bɔɲɔgɔnko la k'a fɔ ko o fana ta bɛ ka labɛn donna nataw la ko o kan fana bɛna labila. I b'a k'a fɔ ko MINUSMA ka nin tali ani nin kan ninnu bɛ ka labila ka kɛɲɛ ni waati ye waati min na fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ye ani banbagaci wale minnu bɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko u bɛ ka ɲɔgɔn sama kosɛbɛ kanko in na a kɛra sababu ye fɛn min ye marifaci o kɛra sababu ye ka daminɛ fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ye fo ka taa se banbagaci wale tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ sabula bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka i ka territoire ka o makaran ka se ka o kɔlɔsi MINUSMA bɛ ka taa ka kan min to maintenant a ka di bɛɛ lajɛlen o ko o kan de occuper i b'a k'a fɔ ko MINUSMA ka nin tali a bɛ ka kɛ o contexte kɔnɔna la sabula marifaci a gannen don kosɛbɛ nin waati in na i b'a k'a fɔ ko halisa MINUSMA ka nin tali hukumu kɔnɔna la fɛn min ye halisa sama-samali ani jalakili o bɛ MINUSMA ani Mali ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula MINUSMA kɛlen don k'a yira k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw de kɛlen don ka blocage caman kɛ fɛn min ye olu ka plan de retrait min n'u kun y'a kuma fɔ ko a gɛlɛya caman bɛ ka bɔ Mali ɲɛmɔgɔw ka yɔrɔ la i b'a k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔ fana y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ye o tɛ ka se k'a ka layiduw bato k'a yira k'a fɔ ko a ye plan de retrait min fɔ k'a fɔ ko u bɛ kanw libérer délai mun na an'u bɛ jamana bila ka bɛn délai ma ko o tɛ ka respecter wa Mali gouvernement bɛ ka jalaki bin MINUSMA kan k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka golo masilen tabagaw ye ko MINUSMA tɛ ka sɔn ka jɛɲɔgɔnya baara kɛ ni olu ye kosɛbɛ u ka plan de retrait in hukumu kɔnɔna la i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye tesalit ni Aguelok kan bilali o kuma min bɛ sen na i b'a k'a fɔ ko fasiri sɛbɛnbaga yira k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ fɛn min ye marifatigi minnu bɛ kɔrɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛna i profiter ni situation fɛ walasa ka se ka dɔ fara a yɛrɛ ka fanga kan zone na ni nin kan ninnu minɛli ye ka se ka territoire caman ka se ka o contrôler cogo min na i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA yɛrɛ ka tali yɛrɛ ye ni o bolodalen don ka a bɛɛ lajɛlen kuncɛ ka bɛn décembre kalo tile 31 ma i b'a k'a fɔ ko o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ sabula gɛlɛyaw caman bɛ ka na terrain sanfɛla la fɛn min ye affrontement ye marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye nin mankanmisɛnnin min ni a bɛ senna n'o ye marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a a tora tan cogo la a bɛna gɛlɛyaba don MINUSMA ka jamana bilali la wa a bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka fɛn min ye lakanabaliya ka o tɔ jidi kosɛbɛ ka se ka min bɛ se ka sababu ye ka dankari kɛ kosɛbɛ population civile min bɛ nin zone ninnu na. Kibara filanan min bɛ an bolo o de ye fɛn min ye an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye lase dɔ kɛ lase min yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ lase min kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a tɛ go Mali gouvernement fɛ la tɛ cogoya si la ko fɛn min ye MINUSMA ka taliko kuma min fɔra ka fɔ jamana kɔnɔna la n'o kan ka kuncɛ ka bɛn décembre kalo tile 31 ma san 2023 i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye diɲɛ selendilanli ka tɔnba n'o ye ONU ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko fɛn min ye gɛlɛyaba de bɛ ka lakɔlɔsi nin waati in na fɛn min ye Mali kɔrɔnfɛla ye sabula fɛn min ye marifatigiw kɛlen ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka fara jamana sɔrɔsiw yɛrɛ kan i b'a k'a fɔ ko kɛlɛba min bɛ o ni marifatigiw cɛ nin waati in na k'o bɛ ka gɛlɛyaba don fɛn min ye MINUSMA ka labɛn min sabatira walasa ka se ka jamana bila ko o bɛ ka gɛlɛya don o la kosɛbɛ gɛlɛya min ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka MINUSMA ka plan de retrait ka se ka o calendrier ka se ka o labato a ɲɛma sabula depuis lase kɛra k'a fɔ ko fɛn min ye MINUSMA ye ko ale kan ka jamana labila n'ale dun bɛ jamana labila kan minnu bɛ a bolo kan ninnu kan ka segin Mali armée ma i b'a k'a fɔ ko kɛra sababu ye maa murudilen minnu tun bɛ kɔrɔn fɛ olu fana ye marifa ta ka kunkan bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kan ninnu ye ko fɛn min ye kɔrɔnfɛla taw ye o man kan tɛ ka di Mali sɔrɔsiw ma o kan ka di olu ma i b'a k'a fɔ ko o kɛra kiri ni wɔyɔ ye fɛn min ye maa murudilenw ye fo ka taa se Mali sɔrɔsiw ma i b'a k'a fɔ ko kɛlɛ wulila walasa kan ninnu contrôle nɔfɛ i b'a k'a fɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ don a kɛlɛ bɛ se ka lajuguya kosɛbɛ sabula MINUSMA ka tali min fɔra ka bɔ tesalit ani ka bɔ Aguelok o bɛna kɛ sababu ye kɛlɛ tɔ bɛna juguya kosɛbɛ sabula a kɛra maa murudilen minnu bɛ kɔrɔn fɛ a kɛra Mali sɔrɔsiw ye bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bolo la walasa MINUSMA bɛna kan minnu labila o kan ka se ka bin olu bolo kɔnɔ ko gouvernement kɔni ka laɲini kɔni ye ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi sen kan walasa fɛn min ye MINUSMA ye a ka baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kuncɛ ka bɛn décembre kalo tile 31 ma o k'a sɔrɔ a ka mɔgɔ laban a n'a ka minɛn laban olu bɛɛ lajɛlen ye Mali bila Mali jamana ye. Kibara sabanan bɛ an bolo o de ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye tesalit ye
tesali fɛn min ye an ka sɔrɔsiw ka pankurun dɔ ye ale kun taara taamala yen nɔ walasa ka taa a ka baara dɔw kɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye mamurutilen minnu bɛ yen nɔ ni marifa b'u bolo i b'a ye k'a fɔ ko olu ye a dabɔ kama ka marifa ci fɛn min ye Mali ka nin sɔrɔsi pankuru in na walasa k'a bali a kana jigin cogo si la Tesalit aéroport la i b'a ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka lase la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin pankuru in ye pankuru in kɔni sera ka jigin ka a ka baara kɛ ka tila ka yɛlɛn ka sɔrɔ gɛlɛya foyi ma bɔ a kɔnɔna la sabula Mali finitigilakaw ka kunnafoni diso a jira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabatilen nin waati na ko walasa MINUSMA ka taliko kuma min kɔni fɔra kɔni ko walasa ka se ka a bɛɛ kɔlɔsi a bɛɛ ka se ka kɛ ka ɲa kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Cristiano Ronaldo kan ni ale ye ntolantanaba ye a ye club belebeleba caman kɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ Manchester United fo ka taa se Real Madrid ma hali n'a sɔrɔ bi ni a ka ntolantanyɔrɔ bɛnnen don arabu baara ma i b'a ye k'a fɔ ko a ka taama dɔ senfɛ fɛn min ye Iran jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko jalaki kun bɔra ka bin a kan k'a fɔ ko fɛn min ye musolaka dɔ ye ko a ye bijou k'o la i b'a ye k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ko kiiri bɛna a ɲangi ko fɛn min ye gɛn ye 100 ko o bɛ sɔn ka bɔ a la nka i b'a ye k'a fɔ ko muso masina min fɔra nin na ni a yɛrɛ ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ye ni a tɔgɔ ye ko Fatɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ bɔra ka kuma a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Cristiano Ronaldo ye ko a ma kojugu kɛ ko sabula ale yɛrɛ ka sigo de kun ye nin ye a mɛnna walasa a ka se ka Cristiano Ronaldo a ka se ka a ye a ɲɛ la a ka se ka gɛrɛ a la donc ko ale voyagera ka bɔ a ka dugu la ka taa fo Cristiano Ronaldo nalen balontan na u fɛ yen nɔ a jiginna dunanjigiso yɔrɔ min na ka taa a sɛgɛrɛ a n'a denmuso walasa a bɛ se ka Cristiano Ronaldo ye cogo min na ko hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye Cristiano Ronaldo ye o ye a ka balontan maillot o ye o kelen di a ma ka sɔrɔ ka photo fɛnɛ ta ni a ye i b'a ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka faamuyali la kɔni fɛn min ye Cristiano Ronaldo ye ko a ma kojugu kisɛ kelen fosi kɛ ko wa ko fɛn min ye ɲangili ye fo ka taa se gɛn ɲɛ 100 ma ko o si ma